Balimaw anyokuma très urgent. Balimaw jatika wali mogo bina jaraka mogo uye mobili ba den de jeni. Ambe orom na ko bi Mali ni la jine frontière fanfela la malien munun be bo kata la jine frontière la aw kolosi de. Bamako ni sibiche la uye mobili chama ba den de jeni awa kitasra frana anye mogo ka alerti frana woro la. Mogo be ka bo réseaux sociaux ka foko sira ko blokisité a Canada wula de. Na yaw taw fa abaka mobili perdi mobili bare ne jennanten dugo awla binaka mogo nunu be ka tieni yere de ke binten dugo awla de be ka to ikasu mogo do yere ya ke extra la kube bo marfa ci kan borotoro u disperser la mena bela jele boka ira la aw ne anga janga na je nyogo fe folo ni mobili munu jenna wala ni kara sibidi ni kara kunu sibi aw be nyabe mobili jenne na de wala nye somba koroko wa yere kala je ne mobulu de jenje ne sara la tanto aw bela jele nyabala de mobulu de jenne fle sara la tan aw be nyabala de anya me fana ko kuye chinois do fana ta kuye chinois do fana mene katanui wala anyo information do soro ko chinois do ko tero ye chinois do fana mene katakanu uliye bon anyo information fana soro mais mine be mun ngani fo bela jelen ki akli to hier la bekato mogo ni be Bamako kono ala kama ay to Bamako kono aw kana fo ka be bo Bamako dafe ka tawro la ay ala mine munu me fe ka na Bamako ne bulu ayato e fola no wakati la risque be transition video manu mana unege uba journaliste kri karaw ka boka unege aw ka srata ni ko yaw soro aw yere de ka ko la ngi nenu de Yoro bébé danger de la binte du la. Mena imagine wera fana ira ola dabale banko et puis encore mba fangena. 6 ans non ube ka nu soro ni binaka mogo soro centre bo fakadi. Donc mena imagine flana fana ira ola ambe jambo la jenyo fe. Ambe do kanga jamana yi. Mume ka ke Mali kono bi. Ku ye chinois mogo kononto be mine mogo kononto watara mogo julli. Ku yo mine ka taka noyi. Anyo information fana soro. Donc aw ne anga jangan angan vocal la me. Wala anga ni video fana la je. Abaka to me volume kala nga je kala je ñongo fe 6h pile wala ci fo 600 ama suda soro enfle kita fo su de la ta ale fo ya fe jamale be fa be avec Globola risque kendo l'autorité de do ni wula ni nou ka sra ma ben peut-être bi se ka do mais ne kan mamu fo be ka to ikawro la ay farati da bla kana fo ka be do mubli kono ka ta yoro nyon che ne bula da bla nu ngati la wallahi ini be to kokola kano kono to ki be do la binaka mogo kelme ka Bamako bloquer sisi ba ni mogo ya seben ko bloquer cité a fo ka ti yere ka mubli ta ka ta yala abana de aw kana mashika kuma la me dobe warnginde la parce que baro nu ni fo transition mo be war duma ne ken ba conseil ay to ka su o ne ka conseil o rote men ko fe ka bala anye fendo fana amenu yira wala sanno o double banko di ko do kera ay aflene wala aflene Aklebe marfa chigana de ay marfa chigama bon mogo de fleka bul tanto kala marfa chigane fleka tanto anyi ni fana soro mogo chama be traumatiser lendu donc ne ba fanyana be ko wadni ay to ka so ne ka conseil ka di bela jelema aw kana farati ta ka be boka be ta yala yorola bon solution te dora nyi solution fonyana solution te kata mogo fara ngonga réseaux sociaux ka kata tamasheki do labo ay Mali te diviser kuma intanya koyi a ben korona che kuma tse ka Mali libérer marfa contre marfa o doron des solutions en bi mbeka tiende fayena kuma mugu ba intayi de wallahi na be kele ka ke ayate Iran muso de fleka marfa tata ayala je tanto ayala je Iran muso de fleka marfa ta kubuka jamana difa ciao Iran ma million tan aninko o de fleka marfa ta kuka jamana te ci
parce que u ka jamana mɔgɔw y'i ɲɛsiw ma c'est à dire aw b'o kan ka Asimi dɛmɛ Asimi bannen bɛ ka Asimi ko ale tɛ marifa di maliyɛnw ma Asimi b'an ka marifa di donsow ma Asimi ko ta i b'a ka marifa di ka mɔgɔw recruter a bann'o bɛɛ ma aw bɛ fɛ an ka dɛmɛ cogo jumɛn aw ni ala na kira cɛ o kuma marifa kisɛ bɛ bɔ anw dabara de kɔrɔ n'an kumana ko b'a to ko bina ka mɔgɔ ka marifa bila an kana marifa ɲini dɛ an kana jama ɲini k'an bɛ taa ninnu kɛrɛ dɛ a y'aw sigi ziirila la réseaux sociaux kan bilahi talahi o bɛ taa aw bɛɛ minɛ Bamakɔ kɔnɔ yen nɔ ne ka laɲini tɛ dɛ mais kɛlɛ de bɛ kɛ a y'a lajɛ a y'a muso de filɛ ka taga marifa ta Iran an ka jango image lajɛ ne Iran musow de ta a y'a tɛ musow la a bɛ ɲɛba la dɛ musow de filɛ ka marifa ta a bɛɛ ni ala cɛ musow dimi kojugu k'u bɛ fara cɛw kan parce que u b'u ka jamana fɛ kan n'u bɛɛ bɛ sa k'u bɛɛ bɛ sa de u bɛɛ ye marifa ta i m'a ye américains tɛ se ka taa duguma sira fɛ yen parce que u ka jamana armelen don le peuple est armé i se ka taa duguma n'i taara duguma dɔrɔn u b'i minɛ u b'i faga parce que u ka dugu ka bon Iran ka bon ni Mali ye fo Iran ka bon ni Mali ye piyu mais olu ka jamana sécurisé o Iran ka bon ni Mali ye fo ka taa ka na Iran jamana belebeleba de maa million de bɛ o marifa dir'olu ma parce que jamana ɲɛmɔgɔ ɲuman de don fɛn o fɛn bɛ adamaden bonya i ka armée ɲɛnama sɔrɔ armée ɲɛnama i b'o sɔrɔ n'i ye ɲɛmɔgɔ ɲɛnama de sɔrɔ i ye ɲɛmɔgɔ k'a bɛ jamana kunna ko armée affaiblilen don ɲɛmɔgɔ kan ka gɛn ka bɔ yen de a bɛɛ ni kɔrɔnɛ cɛ ɲɛmɔgɔ tɛ se ka armée labɛn o échouera o dɛsɛra o man ka hali une seconde kɛ fanga la a bɛɛ ni ye ne kɛ Mali président bi a bɛɛ ni kɔrɔnɛ cɛ ma ni mɔgɔ miliyɔn kelen ma marifa sɔrɔ k'u former kɔrɔw tɛ halala ye bi hali wulu ko k'a bɛ marifa ci n b'a d'a ma cɛ ne faso ne ka kɛ président ye mɔnɛ mun donna anw na c'est à dire n bɛ ka kuma n bɛ ni ka kasi quoi anw ye Asimi ne fanga sɔrɔ don min an y'u lasigi n ko mɔnɛ dɔ de donna anw na 2012 la ni rebelles bolo ni Azawadi mɔgɔ ninnu aw bɛ ka fɔ k'an ye Mali jugu ye k'an bɛ ninnu fɛ ninnu ka di aw ye ka tɛmɛ anw kan ne Segu Tunkara mun da ni rebelles ninnu kan ninnu ka dessin kirikara caman bɛ yen ne de y'a caman bila réseau kan c'est à dire ma kuma bɛ ne c'est à dire an ye Iran ta c'est à dire hey n'i ye ne kɛ Mali président a bɛɛ ni ala na kira cɛ maliyɛn mɔgɔ miliyɔn kelen n'i m'a former armée la kɔrɔ n tɛ halala ye hali bɛɛ bɛ dumuni de kɛ siɲɛ kelen tile kɔnɔ o de c'est à dire ɲɛmɔgɔ de kan ka exemple yira quoi n'i y'a ye bi Iran muso bɛ marifa ta parce que u ka ɲɛmɔgɔ de u ka jamanadenw a ye jamana aw ko an ka kɛ Mali fɛ an ka kɛ aw bɛ fɛ ka mun de kɛ yan a bɛ fɛ an ka mun de kɛ e bɛ kule k'i bɛ Mali fɛ n'i ko k'i bɛ marifa ta Asimi b'a fɔ ko ayi e ye mun de kɛ sisan président mun tɛ ban yɛrɛ ye Asimi ko ta tɔgɔ de ko ban yɛrɛ ye bilahi taala n'u bɛ se u k'a gɛn ka bɔ yen a tɛ se an b'a dɛmɛ cogo jumɛn aw bolo ko kuma de don wa n'o a ye dunun ni bala ta a ka taga a ka kuma fo k'aw da fara tant que an ma marifa de ta an ka jamana bɛ tila an na a bɛɛ n'ala cɛ n'i y'a ye i bɛ bonya i ka jamana sécuriser de e ka jamana minɛ la siɲɛ fɔlɔ la siɲɛ filanan tuguni ka minɛ e la o kuma danga de don wa 2012 ninnu y'an ka jamana tila fila ye ka taa Azawadi indépendance fêter o mɔnɛ o traumatisme bɛ nin k'an faga an ye liti kɛ a géré ne Segu Tunkara bilahi tala a géré ne ka tunga kan a wagati la ne kun tɛ se ka baara kɛ fo ka géré ne ka baara kan anw bɛ manifestation n'an tɛ manifestation na c'est à géré an ka fɛn bɛɛ kan quoi an ko sɛgɛn n'o gosi kɛ an kɛlen ka Kidali sɔrɔ ko manamana minɛ anw na tan an minnu ye kɛlɛ kɛ dɛ walasa an ka Kidali sɔrɔ dɛ ɲamaden dɔw de bɛ bɔ ko anw ye maliden jugu ye c'est mɔnɛ bɛ nin ka mɔgɔ faga dugu in na quoi minnu yɛrɛ tun b'an kɛlɛ Faransi nɔfɛ minnu tun b'a fɔ ko Faransi kan ma ye o mɔgɔ kelenw de bɛ na o sogolondenw de bɛ bɔ bi ko anw ye maliden jugu ye parce que an ko Asimi Goïta dɛsɛra n'Asimi bɛ Mali fɛ sisan b'a sɔrɔ armée bɛ Mali bolo a bolo ko problème kelen bɛ Mali kɔnɔ dɔwɛrɛ tɛ ko ye n'i y'a ye jafa bɛ k'i la i m'i sɔbɛ don i yɛrɛ ma di jɔn bɛ se ka taga Algérie bi k'i bɛ taa don Algérie hali ni limɔgɔ donna Algérie sɔrɔsiw b'a ye u b'i tirer k'i la bi parce que u y'u ka jamana labɛn de parce que u y'u armé jusqu'au dents de Amérique ye première puissance de ma Amérique sɔrɔsi mana cun u minnu ka sɔrɔsi dogo cogo ka don Iran b'u minɛ o tɛ tiɲɛ ye parce que u y'u sɛbɛ don u yɛrɛ la de Amérique fɔrɔlen don ni Iran ye mais munna kɛlɛ dun cɛ hadamaden kɛ yɛrɛ n'u ye fɔridenw de an ka jamana kunna quoi u y'an faga ni mɔnɛ bi c'est à dire k'i ban ka armée labɛn k'i tan kɛ sunguruba entretien ye Maliyɛnw a kɛra bɛɛ sigilen ɲɛna an y'a Batuluɲa ɲɛ avion b'a bolo a taara fɔ Mali télévision so la ko 80 milliards sonyɛna mun de bɔr'o la
abo me Iran awo me jamana jume ko révolution a bɛ tila k'an tulo kɔrɔla guwa ko ni Assimi tɛ ko Mali bɛ bi depuis Assimi ma wolo Mali tɛ ka fanga an ka vidéo bila kan bɛn